Bamako ana lamini na bolobana dugu Mali kono Mali ko kan wajibati an bi bele jele fo ku wala nyuman do ni ni dana en goshira abi jamana kuna foni de mana sema fura dingo ikado kalimu dingo daba fura dingo wajibati an ga foli ani tanni be bara indike abada na majje kula minye mamutu kamara yi abulu be shuya kolela so fangile fe ni ni e flat tengu ne be nywana ikado kuna foni ka jenzen ni mamutu yi yamori adike ama anjo alasan Nam mbala tuko bedi Gwaji batende be mbulo bukwa kado Ndi bwani sebanye sebemi nuka ma clean deux Nye Kongo Gwaji bate ikado jamana kundigi Colonel Asimu Goita Aye bismillalike Bismillali mimbi talike kanyeshi Maba minu ndale do afe Ikado wulika jo buluka Andi jatemina buluka Mali kurakula Gwaji bate ikado Mali Fien chamambe Sherakiso chamambe minu nganga fali Jamana reta bulukura Ani josingura Nimbele jele kanga yelema Minye jamana kundige bolongoni nyashine do maba minuma amadawma ikado awaminye kunungoye kuna sinungo ayu bismillah kuluba ikado anga madani da hakilina ani nyeta ani dabali minganga tige nimbele jele de kanga fo nywanye ikado mimba to fam yale bisoro nywanye ngera ikado premier ministre Dr Sugal ko kala mayiga nyena ministre mi nuka ma ministre de la fondation chargé des relations avec les institutions ikado o fana tumbi kenaka ministre chama ngumbi kenaka ma minu ni jamana nyeta bulu kalifale duma o kan nyenyi ni ke kanye folike kadu jamana dunga ku nyininga o ba fe malikura inga ke mini minyi ikado o nyema o de Dr Zeni Mulaye ayre ministre yake ikado afana tumbi jamaina semani kala ko ako ni jama kulu sanamai minu ni jamana nyeta kura kalifale dula hakilina jonzin kuraw tabulu kuraw abele jele mabaye sabula ni bele jele deraka jamana ikado abara kulugiri doke Colonel Asimu Goita hakilina minbala ode Mali era sera yelemaye kabine independant tara domi sharakise do be ikado dama magula ashara do korola ani jamana titable ukangu hakilina jagabo ni bele jele ka minu ngoni ndara fe na nyemaye awajini Mulaye ikado aye tabulu kuraw ani jonzin kuraw mini minganga nyefo jamana dumbe mi nofe Mali era kumbe bulo minga folo Mali kumbe kutu mi ngono folo Mali kumbe chugo mi folo no ye bonya ani karamai Mali denya ikado akanu kumbe jamana de bela num bela jile de kanga jetemine ni mako folo mve ikado bara obiseka nyechugo mina ukana nyine politiki bulo ikado harama dia chikichugo soro mi nyi kenai mi nyi jamana dine kuyi katase shoko ani dongoma ni bela jile de kudu ikado temedike fena nyinangana kafengo abele jele kalaje kalarwe sabula malikum bi danga mina yani ene panagata chefarinya malidinya kanu jamana jo jamana nyeta ani jamana ikado bele jele kungonga jamana no ye Mali samadi kala ko Zeni Mulaye ikado alema nyine sabula ategira tariki kise do ka ko nyefo minye Mali soro ikado dinya kunungo kana blabila malikum be danga mina Zeni Mulaye tariki tigido ayida do korofo chamana ako bisambi worobo ni jamana inde boyane kundo farafina jamana be na kunfora ni Mali denye diye yoro wo yoro babi yelema ka tigi laje ako Mali ikaro kabili diye kunungo kabili l'America san keme ani san bishegi ni kile yani Christophe Colomb o ya America nga wa makala nimbaye ani kudona bado ako kasoro o makucha mange Mali dona sabula minye tumbutuye katabla jene ikaro ni jamana nunu ini ye jara diye yoro ni nunu ndwafo ibaye kafo abido kafo ni nyoyin abi farafina yoro mina o ye Mali sabne kala ko dungera kacha san keme ani koy otumeni ngofe akoni maminya anga seko ni dongota kala ani doni ni dunia Europe jamana bele jele bene doka kafo doni daminena minya anga Sahara jamana tumutu gawo ani jene ibo foro dme dukulo save ko doni de ako donia do be kile tatugo kalu tatugo dolo na tugo Zeni Mulaye dado bele jele la nin kala ngumbi kanga jamana kono mo fumi bol larabu jamana ani nazara jamana na kana donia nyine ya ako na foro ko jamana obseka ke bulu ko foko ebi obseka ke opma nyine ngele me fin minungo ikado fin minungo la sogoledu fe minun be nu ba fe ka lagoshi o kelengele na bele jile de bibo Mali kumbi joro mina folo ka se ka so ni munye so banye anyemi za lo ka bo klende kono
aka bi bol la karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ n tigɛ don Mande info parce que b'a n'o ye Bruno et Kalilu ye Bruno Kalilu a ko an ka jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Shogel Kokala Mayiga karamɔgɔ dɔ b'a tun ka ni faransiskaw ka lasigiden k'u ye ɲɔgɔn ye ten sa parce que b'a ko a ko nin ko in tun sama-samani bɛ senna kabini waati jan kosɛbɛ Joël Muller ale min ye faransikan ambassadeur ye Mali kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun a tun ye laɲini kɛ ka dɛsɛ Shogel Kokala Mayiga tun ban bɛ ka bisimila nka min ye bisimilalen ye karamɔgɔ dɔ b'a tun k'o bolodara parce que b'a ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ a bɛ jɔ kun saba bɔ sama-samani ani kɛrɛmɔtigɛli o bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ jɔn tun bɛ se ka da la ko nin bɛna kɛ parce que b'a ko a ko n'i ye Faransi lajɛ Mali bɛ siran Faransi ɲɛ Faransi de ye Mali mara ni k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya di ni Faransi ko min karamɔgɔ dɔ b'a tun Malidenw bɛ tugu a kɔ a ko tun ye kunu ye a ko dɔnse bɛ fɛ ka yɛlɛma Mali ɲɛmaa kura minnu bɛ transition na an bɛ don min na ko bi o tuma k'olu bɛ fɛ ka Mali segin Malidenw de bolo Faransi karamɔgɔ dɔ b'a tun a ye wuli ka jɔ kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko Malidenw ye kuma minnu ta k'olu sɛgɛrɛ k'olu kɔni dabali banna sabu min ye Shogel Kokala Mayiga ye Nations Unies ka tribune na a y'a yira k'a fɔ ko Faransi y'anw kɛ pankuru kɔnɔ ni k'i cun ka jigin n'an ye parce que b'a ko a ko min ye Shogel Kokala Mayiga dogodogoni fɛn fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ fɔ lamɛrikaw ye parce que b'a ko gundo bɛ yen n'o de dogolen bɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ko a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ Américains ye a ko min kɔni an ka jamana Faransi nana tiɲɛ don a ko Faransi nana anw dɛmɛ don min na k'a diyara n ye nka Faransi tilala ka dibidibi kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ko Faransi ka dibidibi kun mun ni mun b'a jukɔrɔ a ko Faransi ye anw janfa Faransi nana ka Bamantu kɛlɛ o y'u seko n'u damayira kɛ nka u tilala ka dɔw kolokolo tugunu an ka jamana in kɔnɔ a ko n'i ye ko ye jamana in kɔrɔnfɛ bolo la n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ jamana in cɛmancɛ bolo la Mali yɛrɛ ka bilisi ɲagami an bɛ don min na ko bi ko n'i ye Faransi ka ziye fila bɔ a la k'a tɔ b'i dɛn parce que b'a ko a ko min kɔni ye min tɛmɛna o tɛmɛna anw t'i jɛ n'a ye bilen Shogel Kokala Mayiga Mali bɛna segin Malidenw bolo o tuma Mali an bɛna ɲɛfɔ a kɛcogo yɛrɛ la ni Faransi t'a ka jɔyɔrɔ baara kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun an b'an bolo mana bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ o bɛ kɛ n'o ye Wagner ye Wagner ko kuma in de fɔlen Emmanuel Macron ko Kalash k'a ti jɛn n'a ye parce que b'a ko min ye Joël Muller ye ale min ye Faransi ka lasigiden ye a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Mali ni Faransi lajɛ o tuma k'an ye tigɛdɔ bila de kɛ ni ɲɔgɔn cɛ tigɛdɔ bila mun kɛra karamɔgɔ dɔ b'a tun ko n'i y'a lajɛ k'a bɛ ko min monogami ko ni maa min ko i ye monogami signé e bɛ tila ka polygami kɛ ko jɔn ye janfa kɛ parce que b'a ko o tuma k'an ni olu ye baarakɛɲɔgɔn kelenw de ye a man kan abada an k'an bolo mana bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ ko teriya Faransi min ye Faransi ye o min ye anw maraba ye u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun ni Mali b'i bolo mana bɔ maa ma nɔfɛ o tuma a bɛ kɛ n'olu ka yamaruya ye o tuma min ye Wagner ka nali tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ wa ko n'u ma dɛsɛ k'a tɛ kɛ baara banna min ye Shogel Kokala Mayiga a ye ambassadeur lamɛn o tuma min ye ambassadeur ye o tuma i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min fana bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni ye kangaridaka ye karamɔgɔ dɔ b'a tun k'a yira k'a fɔ k'a ka taa fɔ a ka président ye a ye kuma min fɔ Mali ma n'a y'a dafa fila o tuma k'u bɛ a ka lasigiden gɔn ka bɔ jamana in kɔnɔ k'a ka yafa ɲini Malidenw fɛ ko transition tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye mankan ci carré kɔnɔ k'olu de bɛ fanga la bi ko jamanadenw ka maa talon tɛ wa k'olu yɛrɛ t'u jate fangatigi ye Macron de fɔ ayi gasi kɛ parce que b'a ko min ɲɛbile Diop ye ale ma nɔgɔ to kuma la koyi o tuma min kɔni Joël Muller ye ale min ye Faransi ka lasigiden kɔni a kɔnɔ gannen bɛɛ o tuma lajɛ kɔni a y'a ɲini Shogel fɛ a y'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun u ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tuma Faransi ko a t'a ka minɛnw cɛ bilen ka bɔ Mali kɔnɔ dɛ a na to Mali kɛrɛfɛ dɔnsow na yɛlɛma o tuma Mali bɛ ka ɲigi olu la sira o sira kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u bɛna yɛlɛma don a bɛɛ lajɛlen na k'olu sago t'a bada ka bɔ Mali kɔnɔ wa ko n'u ma dɛsɛ k'u tɛ taa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mande info kɔnɔ Bruno Kalilu ale ka sɛbɛnni don Wajibate naamu sira faden ye faden min n'a bɛ marali kɛ ka na sira faden ye fɛn bɛ min bolo Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka fɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Burahima Gindo Burama ko a ko Isa Kawujim i k'a dɔn a welela ayiwa gendarmerie la ka taa ɲininka a dalakan na Wajibate i k'a dɔn Kawujim ni Ala ma fara a kan i k'a dɔn a na farafara i ko alamandarapo a ko k'a sababu kɛ a kumacogo ani dusukolo ani ayiwa i k'a dɔn a bɛ girinkajɔ ni kuma minnu fɔ kuma kalandenw ani kuma minnu bɛna ni tiɲɛni a ko Isa Kawujim i k'a dɔn a bilalen tɛ maa wɛrɛ la Shogel Kokala Mayiga kɔ tiɲɛ don i k'a dɔn Kawujim ka hakilina ye min ye an jɛra ka wara fa e t'an bɛ ayiwa o kunkolo b'i kana k'i na tɔw sira sabula fanga min n'a b'i bolo anw de y'a taama n'a kuma
kɛ anw de y'a nkalon tigɛ bɔlɔfuranjɛw la fo ka taa Ibrim Boubacar Keita ka fanga dafiri i k'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ ɲɛ koyi Kawujimi ka hakilina ye nin ye a ko i k'a dɔn hasidiya ani juguya bɛ ka don Kawujimi kunkolo la i k'a dɔn a n'a dusukolo la n'o tɛ filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na bɛɛ i k'a dɔn ayiwa Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a bɛ tasuma mɛnɛw na sɛbɛnnikɛlaw ko mɔɔw tɛ kelen ye i ni maa dɔ bɛ jɛ ka fɛn dɔ kɛ a bɛ kɛ garijɛgɛtigi ye i k'a dɔn o ye latigɛ ka baara ye n'i banna latigɛ ka baara ma latigɛ bɛ laban o bɛ boli i kan kɔsa in na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga i k'a sɛbɛkɔrɔfɔ i k'a dɔn a ka da an minnu ɲɛ an minnu fana t'a fɛ nin bɛɛ lajɛlen wulibali ye k'a dɔn t'a don a bɛ jɔyɔrɔ min na bi i k'a dɔn latigɛ ka baara don Ala de y'a kanu n'a ye ni maa min ko ɲɛti dɔw kan Bɔ Jabate i laban in na ko sɔrɔ a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye Kawujimi kɔni gendarmew y'a wele sabula sariyatigiw y'a jira k'a fɔ ani weleli ka kan i k'a dɔn ni Ala yɛrɛ dun ma fara k'a bɛ sɔn ka to ko la nka min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri mamuru talen don dɔw bolo i k'a dɔn k'u b'a dɛmɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko Yawuru bi kungo Sadi i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ nin tɛ minɛkun bɔ sabula n'i ye jamana ta k'a lajɛ sariyakisɛ dɔw bɛ yen ani yamaruya dɔw bɛ yen min ye lafiya ani kuma min ka di n da ye ale ka jateminɛ na i k'a dɔn Kawujimi ma foyi fɔ min kɔni bɛna ni kuma jugu ye walima min ye nani ye o tuma ni nin kuma ninnu fɔli ka kan sɛbɛnnikɛlaw ko tiɲɛ don nka n'i ye kow fana ta k'a lajɛ jamana kunkanko o tɛ ka kɛ k'a fɔ i b'o boso kɛnɛ kan ka sababu kɛ i k'a dɔn kuma dɔw bɛ yen ngɔri dɔw bɛ yen Kawujimi i k'a dɔn a bɔ folofolo bolo kan i k'a dɔn a bɔ wulikajɔ bolo kan a taara jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ sabula CNT min bi fɔ i k'a dɔn a yɛrɛ ye ɲɛma dangan ye fo dangan 4 na kuma purukotolen dɔ bɛ yen o ka to ka bɔ da kɔnɔ i k'a dɔn o ye gasiba ye sɛbɛnnikɛlaw ko o de la a ye wulikajɔ min kɛ a n'u ye wele min bila a ma gendarmerie la k'a na a kelen ma sɔn ka taa surunin donbaw i k'a dɔn i n'a fɔ mɛtiri Kasimu Tapo olu kɔni dugura kɔ ka taa surunin don kosɛbɛ Kasimu Tapo y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ka Kawujimi d'a ma a n'a ka taa sabula birifini b'a kan n'o ye députéya birifini CNT birifini ni députéya birifini bɛɛ ye kelen ye ani minɛni mankan Kawujimi yɛrɛ i k'a dɔn a ka mankan kɛcogo ani ko kɛcogo kabini don min a bɛ taama bolonfirancɛw la bɛɛ lajɛlen y'a dɔn wa min kɔlɔsira fana cɛ min don n'a ni maa ma jɛra ni Ala ma far'i kan laban bɛ taa k'i to walima n'i jan a ko maa min kɛra sababu ye ka Kawujimi yɛrɛ lakodɔn ni k'a yanga bonya kosɛbɛ i k'a dɔn o kɛra karamɔgɔkɛ ye karamɔgɔkɛ a dun labanna ka min k'o la k'i k'a dɔn k'o dɔnna sabula a ka tigilimaliw ani kuma banaminenw a bɛ to k'o don a n'a burankɛ ni ɲɔgɔn a ko kuma min coup d'état kɛlen tiɲɛ don ayiwa saya kalo 12 a kɔni bɛ kuleden Asimu Goyita nɔfɛ o ma sɔn k'i kɔfilɛ a la sabula o sɔminen don k'a dɔn k'a fɔ maa min don i n'a ka to jɛ la yɔrɔ jan fɛ o ka fisa a ka surunya i la o kɔni o ɲɛ dɔnnen don sabula a ye min ni min kɛ mɔɔw na o bɛɛ lajɛlen dɔnna a ko a ye kuma caman da ka Asimu Goyita sɛgɛrɛ min ye tanu ye le patriote l'éclairé nin kuma ninnu bɛ bɔ a da ngo n'a ta bɛɛ i k'a dɔn na min mina Asimu Goyita ma sɔn k'a di sɛbɛnnikɛlaw ko ayiwa an bɛ joli na ko bi kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn a don Bandaw ani premier ministre min kun bɛ Moktar Wan a tun bɛ tile ni ka jigitigɛ kuma fɔ olu ye sɛbɛnnikɛla ko olu bolo bɔra baara la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga min e n'a jɛra aw de ye taama kɛ bolonfurajɛ la a taara jumaw seli k'a dɔn kare kɔnɔ aw ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ i bila kun don Choguel Kokala Mayiga la mun o tɛ k'a dala k'a fɔ Choguel ye baara min kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa o maa bɛ hali tɛ Choguel fɛ i n'a fɔ an n'anw ɲɔgɔnnaw a ye CEDEAO a ye tiɲɛjɛla min fɔ CEDEAO ka ciden sabula kuma ka ŋunabagiya ni ŋanamu kuma min kɛ bɛɛ lajɛlen ko k'o bɛnna e bɛ se ka taa bila i k'a dɔn a bɔ Choguel kɔ ka d'o kuma ka mun na e bɛ se ka t'o tigi dɛmɛ jugu maa min nanen don k'a fɔ a bɛna an ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na e bɛ se ka t'o dɛmɛ ka da dalo jumɛn kan sɛbɛnnikɛlaw ko Kawujimi ka kuma a tɛ fɔ ka ban nka u jo bɛ korokara bɛ ɲɔgɔn gɛrɛ dɔn nin ko in muru mɛna basiw kan na muru ma mɛn basiw kan na dɛ Choguel ninnu de ye problème yɛrɛ ye honnêtement un grand homme politique comme les Choguel i y'a faamuya a ma tɔ ye jɔnni a tɔ ye jɔnni u ka ca ni politiki maakɔrɔbaw kabini Kawujimi ma bɔ burusi kɔnɔ kabini a bɛ misibiri la aw b'a ka politiki la aw ni nin bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ka baara kɛ munna voilà le problème munna mais c'est tout aw tɛ kelen ye aw ka politiki baaraw tɛ kelen ye ka n'aw ka baara bilita ɲagami a filɛ nin ye kabini Kawujimi bɛ misibiri la so a ma na yan ninnu bɛ politiki la o ye tiɲɛ ye de 91 kana bila bi la o bɔ Kawujimi si la ninnu bɛ politiki baara la depuis 91 n'a y'o fara a kan k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ ka IBK ka fanga dafiri n'a ye min fɔ a ma a y'o ɲini
wajibate namu kamane kala ko akodi ami doni mina ko bi ikado ka ujimi ta ko ninge me brisa nyami ni ikado mawo mabe wa afanga ka bu kosobe ikado nuclear ni galama kira nywana minye aiwa kuno funu disra kura minumbe woro ni be abulu wele ko fara nywanga wajibate ikado kuma mimbada hasina mimbala abo barachi po okuma ko ni kuma bana minine de ka taka pumana ako kungo ba dalabi kuma bana minine seda wo che mingena no ya amidu boli akika do dedo ka ujim ikado alaba o laba na ka almandara boy ka yele safe vige ka laba ka farafara ki shuru duguma pi ako de ba no fe ningunye sebenyi anye mimbo le pays kono faso l'espoir karamo de batu wara ne ben tiga do jona amma gonno esayi ni yale ka sebeni amma gonno sai ko karamo de batu wara minye anga warbon tuguye alini anga station do be olu ko ni kembe ku tiga dinyo maninga barabla boloda parce que ba ko ni kuma illa magara kabni wati ja anake wa ukma akera parce que ba ko ni ya laje anga bankyo no fora ka ba oye anga war mararo ye olu ko ni nana jate mina ka fo kuluka sharanye 7 frado jala kilimbe karamo da batu wara ukma kuno kanso sora ukma kulu be nyigi barala ninga funu parce que ba ko okuma minye o banki uye olu fene ni ma chama kembe ku bolo ni ngoma ina fo assurance ka tabla station d'essence do la karamo da batu wara ninka fanga griya ko sube fanga ma griya ka je ku ka kala ke nyon fe adobe dollar u ka la ni be sabati parce que ba ko baramina kuma fora okuma ka dabna kuno ebi aleni shini akot le saba anga jamana kono karamo da batu wara banku ti daile akoni ya la station ebelebele sababe olu fene te barake parce que ba ko e banku ka daile balia akoni ya la olu na nyigine mbe ninga kuma ka chema fo ka yira ka fo kulu ka shara kan sosora ako min ko ni bedem SAye ulu ko kulu nyete ni barabla kuna mali bi toro la karamo da batu wara mali dum mago be lafia la wari nu mbe mali kono bi no de dambe bangi kono ninga tla ka sira dagere maw nyet le saba ulu ko muna kunto o barabla la o kuma kulu ka dale lembe mali dunye ayi min bla ayi nata o kuma anga dale lemba uye shu farat leka fasri ba ko ni ya la mi station sabaye no ye orixi sel alini totali parce que ba ko e totali bela jele fene tala koy abulo fara do de be ulu be ni syndicat bolo ina u ya yira ka fo ulu fene ka convention karamo da batu wora ko fene kono kuma so solimbe akoni ya laje e sanduru no da fara barala o kuma jatemina de kanga ke tisika gwenga bo barala ka so ka duro madima ako ko te ulu taji fere lautai u ya nyini ka do faruka saraka o kuma fema sika faruka saraka o kuma pompisi ka gen shugoni dugu sajeche karamo da batu wora ko nyetu kuni yeleche ako kulu fene tebi usebe korote parce que ba ko akoni ya laje mamun farala nyongo ko bela jele furugu lendo karamo da batu wora bela jele nika kunglena bela jele nika laini do parce que ba ko baran ko ni anundu nakaba ko kuma kunu bi minye shini ne ka kanya gwanza karamo da batu wora akoimbe kunche ako mimbe foni ko la noye amagono saye ako bela jele nika yanki sigi ki miri malikola karamo da batu wora malibe goniya munabe ako barabla ninganga ke misaliye okuma kanga dabla karamo da batu wora sabu malidon nyanina malidon sengenindo akoni ya laje okuma wati temenu la okuma min ko ni barabla chama o de bolodara anga jamanen kono nga maula nyina uka laje uka sabali uku bolodo dusula karamo da batu wora minte jamana bolo elani ate jamana bolo na dumbe jamana bolo okuma ku na bela jelenta ka danyi ni mbawma ngambe dume na ko be okuma ku malidon kanga je ku ke kono kulu kelenye ku nyeshi femu mo o de jugu keleli na nduma jugu kele wati karamo da batu wora ka dobe dola ametla ka nimisare kana siga kuna fili filani ayi mimbo l'espoir kono akabi bolido je kapip kaka frequent la kodon nege kanye tan placera bamako kako digine uka bonya masegi be awye karamo Nam mbalan trobedi wajibate ne be mbolo bwaka do ni woni sebe mi nuka ma la lettre du peuple odo jamana do nga bataki wajibate ikadon da shidon ikadon awani okoni njara nwan dafe ikadon kodomalia dugu jera wajibate bangu ka aywa barabla wajibate akikadon ni woni famu baliaye ni kodon baliaye wajibate ikadon ni ko maglakanye ni ko ni sebe kute ni ko labeninde wajibate na
n'a kɛra maa ko ye walima juguya a k'i k'a dɔn a tɛ ɲɛ min ye awa banku ka baarabila ye a ma ɲɛ wajaba tɛ sabula banki belebelebaw olu caman b'a la olu k'u nin d'a la sabula nin ye tulonkɛ ye BDMSA o t'a la BOA o k'a nin d'a la wajaba tɛ kamalen kelen bɛ yen min ye Hamadu Ba ni kɔrɔtɔra i bi sara jugu cɛ wajaba tɛ kɔrɔtɔ kojugu i k'a dɔn a filɛ k'a da don a kuma na min ye u ka secrétaire général adjoint ye wajaba tɛ ale de secrétaire premier secrétaire adjoint syndicat national des banques établissement financier i k'a dɔn ale y'o ye wajaba tɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn ani a gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen bara ka bɔ a la nka n'a jara a na se fila sɛbɛnnikɛla ko wajaba tɛ k'a dɔn awa nin baarabila ko kuma min n'a bɛ banku da u ye hakilina in bɔ k'a bin n'i ye ko in yɛrɛ jubaju ta k'a lajɛ wajaba tɛ i k'a dɔn i dusukun de bɛ ŋami ka sababu kɛ jamana in gɛnbɛ i k'a dɔn bagɛnɛsira ye min ka di min ye bɛɛ lajɛlen b'o kɛ hali ni tiɲɛ t'i fɛ nga min ye awa nin kamalen ye n'o ye Amadu Ba wajaba tɛ i k'a dɔn a bɛna ko sɔrɔ nin kɔfɛ wajaba tɛ i k'a dɔn a bɛ juguya sɛbɛnnikɛlaw ko wajaba tɛ i k'a dɔn kami fiɲɛ dɔ ni min farati kami tɔ mun farati yaalala nɔfɛ u t'u yɛrɛ d'u fa ba a ko Amadu Ba nin wulikajɔ min ani nin muruti min bolodalen filɛ i k'a dɔn communiqué minnu kɛra ka kɔn an ɲɛ wajaba tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔlen don ne k'u ye mun ni mun de fɔ baarabila in yɛrɛ la dɛ wajaba tɛ Amadu Ba haraba i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna wajaba tɛ k'a dɔn wulikajɔ bolo kan kunnafoni di haraba i k'a dɔn ka mɔɔw ladɔnniya a ko wulikajɔ bolo kan a nana min kɛ sa wajaba tɛ SENABEF min ye APBF ani ayiwa CCCAM wajaba tɛ k'a dɔn ka wulikajɔ bolo da k'a jira k'a fɔ min ye olu ka ɲinifɛn dɔ ye kabini waati jan o balanin bɛɛ i k'a dɔn o tuma olu b'a fɛ ka baara bila k'o ɲinifɛnw bolo da sɛbɛnnikɛla ko foroba baarakɛlaw ka cakɛdaba min bɛ yen n'o ye INTM CNPM wajaba tɛ olu sigira ka kuma ka wulikajɔ bolo da u ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ wajaba tɛ nka bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'i bolo jigi fɔlɔ ka sababu kɛ jamana b'i bolo min kan ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o t'anw da la sabula ɲinifɛn wɛrɛ b'anw bolo min tɛ nin wajaba tɛ k'a dɔn u ka sarako o kuma kunbɛn sabula a jirala k'a fɔ dɔ ka fara u ka sara kan i k'a dɔn 135 o k'u ɲinina wajaba tɛ k'a dɔn sigi ka fɔ ba kɛra a la ni hakili b'a waati la nka u kɔrɔtɔ yɛrɛ dama tɛ sabula min ye Amadu Ba ye nɛgɛni bolo kan min ye janfa bolo kan a t'an bɛ don n'o kuma de ye mɔɔw kan wajaba tɛ ko f'u ka gɛrɛbu kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ wajaba tɛ kabini san 2015 2018 wulikajɔ dɔw bolodalen don ani ɲinifɛn dɔw fɔlen bɛ min ye ayiwa wari baarakɛlaw ye wajaba tɛ minnu b'o hakɛ kɔnɔ i k'a dɔn dɔ ka fara sara kan ENTM kun ye ko in da k'a bolo kan a ko ayiwa u sigira k'a kuma fɔ kalo damadɔ a jirala fana k'a fɔ hakaja a waati selen tɛ sabula an n'an bɛ kuma kura bolo da an tɛ se k'o kɔnɔ kalo 6 kɛra o kuma na o ma ɲɛnabɔ a bɛna mun wɛrɛ kuma wɛrɛ kɛ an tɛ wajaba tɛ sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw dun ye kangari da k'a fɔ wajaba tɛ k'a dɔn min yɛrɛ nana don a la muso dɔ bɛ baara kɛ BDM na wajaba tɛ k'a dɔn bankitigiw ɲɛmaaw de y'o minɛ sɔnni na o minɛ ne ye sɔnni na min kɛ n'a fɔra ko a ka gɛn sariya de ye kiiri kɛ sariya de ye kiiri jira k'a fɔ hakaja muso in ye sɔnni de kɛ wajaba tɛ k'a dɔn a jirala k'a fɔ a ka gɛn banki n'i bɛ baara kɛ banki kɔnɔ mɔɔw ka nafolo de bɛ yen ne kɛra o siɲɛba ye wajaba tɛ k'a ye maa ɲumanw jɛ la wa i bɛ gɛn a k'o fana k'i bɔ yen min ye Ecobank baarakɛla dɔw bɛ yen wajaba tɛ k'a dɔn u y'a jira baarakɛlaw la k'a fɔ waati ka kurunnen don o tuma an bɛna an sen bɔ aw sen na dɔɔni ani baara fɛn minnu ka kan o fana k'an ka ɲɛnabɔ o fana gɛlɛya bɛɛ wajaba tɛ k'a dɔn foroba baarakɛyɔrɔ tiɲɛ don n'a nana koro ni awa mɔgɔ tɛ se baarakɛla dɔw ma sariya b'u yamaruya olu bilali la u ni hakɛ min ka kan u bɛ d'u ma a ko i k'a dɔn ko damada kamalen t'ale filɛ i ba ma nin de kan k'a fɔ kana banki baarakɛla tɔw nɛgɛ k'u bila gɛrɛbu la a ko an bɛ don nin na ko bi sariyatigiw dun y'a jira k'a fɔ maa min gɛnna n'o ye ayiwa Madame Kan Jɛnɛbu Sal min gɛnna ka bɔ BDM na k'a ye sɔnni kɛ wajaba tɛ ani minnu bilala ka bɔ baara la a ko i k'a dɔn sariya de y'a sɛbɛn sariyatigiw de ye yamaruya di k'a fɔ nin ko in kɛra o tuma bilahaki o tuma ale bɛ se k'i kɔ a da jamana sariyatigiw kɔ a la wa a bɛ se k'olu sɔsɔ wa wajaba tɛ n'a jara a na se fila a ko kabini kuma min u ye kuma in kɔni fɔ k'a wulikajɔ bolo da kuma wɛrɛ nana bɔ a da min kɔni ye hadamaden yɛrɛ dabali ban a ko o dama tɛ dɛ min kɔni ye ayiwa BDM yɛrɛ de ye ɲɛmaa min bɛ Birama Amadu Hayidara o ka gɛn min ye Fanta Madi Keita o ka gɛn munna kɔni sisan kɔni e yɛrɛ ye ja kuma ban e ma maa min sigi maa min kala ne ye bi a bɛ ko dɔn hasidiya ni ɲɛngoya dama t'a kan
Mali an ka saraw ma sɔrɔ o tiɲɛ nka karisa ka gɛn nin ye kabako ye sɛbɛnnikɛla ko la lettre du peuple Wajabate i k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten kojugu ni baara yɛrɛ tɛ Wajabate i k'a dɔn ni fara ɲɔgɔn ka dama tɛ Wajabate i k'a dɔn min ye Amadu ni ba ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn da kuma wɛrɛ ye nka a mana tigɛ da o da da la Wajabate i k'a dɔn i bɛ ko dɔ dɔn maa wɛrɛ fana bɛ fɛn dɔ dɔn ka tɛmɛ i kan sariyatigiw ka kuma n'i nana k'i b'o sɔsɔ jamana kɔnɔ sariyatigiw ka baara ni k'i b'o lagosi i laban o laban i ni sariyatigiw bɛna ɲɔgɔn dɔrɔn nin ko in kɔni maa si t'a kuntigɛ jugu dɔn Wajabate i k'a dɔn banki i k'a dɔn service financier n'u ko u bɛ baara kɛ cogo jumɛn jɔnni bɛ t'i ka wari bila banque la dɛ mɔɔ tɛ yan mɔɔ don e bɛ se k'i ban ka baara k'o ka cogo di n'i ma baara k'olu ye y'olu tɔɲɔ ayi i m'u tɔɲɔ ne de ye n dabila n tɛ n ta ka bɔ yen pewu i banque ta banque bɛ se ka kɛ mun ye mɔgɔ ka wari kɔ bolo min ye si don mɔnɔ bolo kelen b'a bɔ banque bɛ kɛ mun ye mɔgɔ ka nafolo mɔgɔ de b'u ka nafolo ta ka taa bila banque la a ye nin kɔlɔsi e ka tila k'a fɔ e ti non mais ka datugu olu ɲɛ non c'est sérieux tile 3 jamana bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ jamana bɛ nin hami kɔnɔ CEDEAO b'an kan tubabuw b'an kan an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan fana kana kɛ Mali kan nin tɛ juguya da ye ka datugu maaw ɲɛ tile 3 72 heures nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki l'annonceur karamɔgɔ Dabatungura ne bɛ n tigɛ don joona joona Aminata Sanogo ni ye Aminata ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Dabatungura a ko an ka taa Tabakɔrɔ logements sociaux ni OMH mɔgɔw ma wuli karamɔgɔ Dabatungura e ko yen kɛn bɛ maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ni ka taa bila vagabond juguw la yen kɛ b'olu sigiyɔrɔ ye Fasiriba ko a ko ale yɛrɛ de kɔni wulila a kelen kɔ ka kuma in mɛn karamɔgɔ Dabatungura a taara sɛgɛsɛgɛ sabu kunnafonidila ka baara i b'a sɛgɛsɛgɛ o tuma min ye logements sociaux Tabakɔrɔ yɔrɔ kura minnu jɔra n'a tile ma ta ka da tugu ma fɔlɔ a tugu kɔrɔtɔlen bɛ karamɔgɔ Dabatungura fanga yɛrɛ de kɔni sumayalen bɛ min kɔni so jɔra ka ban i b'a ye k'a fɔ Bamanchu kɔni taara porte ni fenêtre bɛɛ lajɛlen bɔ karamɔgɔ Dabatungura yɔrɔ in kɔni a kɛn bɛ Sokoloni dan ye Tabakɔrɔ a Dedebugu awɔ so kura kelen don Sokoloni ye tuguni Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura munna so ko nɛgɛ tile tɛ ka ta ka da a tigiw ma a ko o ɲininkali kɔni o bɛ OMH de bolo Fasiriba ko an b'o sigi kɔnɔna la Mali kɔnɔ gɛlɛya jugu min bɛ bi n'o de Bamanchu bɛ ka firinkan kɛ maaw la maaw kɔni bɛ k'u ka minɛnw ta n'u ka denbayaw kana faaba kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura maa caman bɛ olu ko dayɔrɔ wɛrɛ t'olu bolo o tuma olu bɛ to k'o bisimila yɔrɔ kɛ yen Fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura min kɔni jamakulu ye u filɛ nin ka firinkan kɛ Tabakɔrɔ logements sociaux kan ni ka taa don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a datugu da la ko ni maa min b'u labɔ ko ka n'u labɔ Fasiriba ko n'o ye Aminata Sanogo ye a ko min kɔni logements sociaux fɛn fɛn bɛ an bɛ don min na ko bi a bɛɛ lajɛlen kɔni falen don karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la u bɔr'u ka ca dɔw bɔra Kulukoro mara dɔw bɔra Segu mara la dɔw yɛrɛ bɔra fo Mopti marabolo kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura ale ye kuma in mɛn tuma min na a taara munumunu a taara sɔrɔ Bill Haki don karamɔgɔ Dabatungura a ye ɲininkali ta joona joona ni ka maa dɔw sɛgɛrɛ direction régionale du développement social a ye maa dɔw ɲininka ye n'o ye madame Jara Mayimuna Mayimuna Famanta ko k'olu tɛ nin ko in kalama a bɔlen tuguni karamɔgɔ Dabatungura a ye ɲininkali wɛrɛ ta ni ka direction régionale du développement et social de Kulukoro sɛgɛrɛ a ye maa min ɲininkali kɛ o ye Modibo Kulubali ye Modibo Kulubali ko k'olu fana tɛ nin ko in kalama karamɔgɔ Dabatungura Aminata bɔlen a ye ɲininkali ta joona joona ni ka OMH baarakɛla dɔ sɛgɛrɛ o ko ale kɔni OMH baarakɛla ye nka ko ale kɔni yamaralen tɛ ne ka nin kuma in jaabi ko maa min bɛ se ka nin ɲininkali jaabi o de ye directeur ba ye k'ale kɔni bɛ min fɔ Aminata ye ko directeur kɔni a tɛ Mali kɔnɔ bi a bɛ taama la o tuma ko n'a nana a ka taa ɲininka Aminata ko yanni directeur bɛ na ale kɔni bɛ min fɔ malidenw ye an bɛ don min na ko bi Tabakɔrɔ logements sociaux a kɛn bɛ déplacé u sigiyɔrɔ ye a kɛn bɛ Bamanchu sigiyɔrɔ ye a kɛn bɛ fali ani wulu juguman minnu bɛ n'o ye wulu fatɔ ye a kɛn bɛ wulu siso ye bi maa minnu dun y'u ka wari bɔ n'olu ka n'a ka kan olu yamaralen don karamɔgɔ Dabatungura olu sigilen bɛ k'u ka tile makɔnɔ mun na tile tɛ d'olu ma a ko n'an dun m'an cogo dɔn Bamanci caman bɛ u bɛ Bamanciya kan ka faaba kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura u bɛ boli ka t'u ɲami déplacé u la a bɛ fɔ k'a bɛɛ lajɛlen déplacé u ye logements sociaux kɔnɔ a ko n'i ye ko jateminɛ fenêtre ni porte minnu bɔlen don ko maa caman bɛ u taara porte ni fenêtre kura san ka na don daw la k'a k'u ka so ye k'a k'u ka so ye ujo ko ni min ye cɛ u kana nabɔ nin kɔnɔ tuguni awɔ ujo an bɛ fɛn yɛrɛ la min sigilen ka jan n'a jɔlen
fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura Mali ko kɔni ye nin ye dɛ a ko min kɔni ye Mali a na kɛ ni ɲɛma caman b'a la o tuma logement sociaux tabakɔrɔ ko kɔni bɛ nin dabolo kan min ye Aminata Sanogo ye a ko ni directeur nana waati o waati n'o ye OMH directeur ye karamɔgɔ Dabatungura mun na déplacé ni Banmanju kɛmɛ ka taa yen k'u sigiyɔrɔ ye a ko a n'a tiɲɛ n'a nkalon bɛɛ lajɛlen da jamanadenw tulo kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Aminata Sanogo ale ka sɛbɛnni don naamu César premier mɔna ka ban i to an ko min ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kuma an kan kunjan n'o ye sisan karamɔgɔ Dabatungura n balan cogo bɛ di Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le challenger o don Bɔjabate i k'a dɔn Dirisa Togo la nin y'a ka sɛbɛnni ye Diri ko a ko i k'a dɔn nɛgɛsira a kun fɔra waati la dunun ni bala gosira k'a fɔ a wulitɔ don Bɔjabate nin kɛra nisɔndiya i k'a dɔn ani mugu manga damanda ye a ko nka min ye Ibrim Boubacar Keita ka fanga binnen kɔfɛ Bɔjabate i k'a dɔn terrain a ko bɛ maa ma ye dugu minnu n'a b'olu cɛci a bɛna hadamadenya ɲɛnamaya ni ko olu dugu wuli ka jɔ Bɔjabate i k'a dɔn a wa coup d'état kɛlen kɔfɛ ministre de l'équipement des transports o ye Layidu Bata Layidu in dalen jamanaden bɛɛ lajɛlen janko a wa terrain sira hadamadenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara Bɔjabate i k'a dɔn Layidu in a bɛ ne ka sunasa dɛ sabula a bɛ ne ka waati jan bɔ i k'a dɔn foyi de tɛ min bara ka kɛ k'a jira k'a fɔ a ka ja i k'a dɔn terrain a wulitɔ don a bɛna mankan bɔ sɛbɛnnikɛlaw ko a bɛrɛ ta min ye dugu minnu bɛɛ ni terrain kan k'olu cɛci ka taa fo Senegali i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ dɔw kun bolodara baara dɔw kun kɛra sabula i k'a dɔn terrain gares ani pont dɔw bɛ yen olu kun labɛnna Bɔjabate i k'a dɔn min ye sugubulo ye a fɔra k'o yɛrɛ kɛra machine dɔ kan ka sa terrain kunkolo CC 2205 i k'a dɔn a wa jirala k'a fɔ o yɛrɛ kun wulila ka jɔ canjara o bɛɛ ngi ɲininka kurufina terrain gare i k'a dɔn ayiwa u ka garage ba min bɛ yen i k'a dɔn u kun wulila f'a bɛ maɲamaɲa kɛ sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ file fiyɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini o waati ni kɔni bɔra a la Choguel Kokala Maïga ka gouvernement in na fura dama kana bila bila Bɔjabate k'a dɔn ko sumara kosɛbɛ mun y'a sumaya mun de bɛ yen Layidu minnu dira yalima k'o bɛ cogo di Bɔjabate k'a dɔn ayiwa cɛmancɛ fanga Asimu Goyita ani Choguel Kokala Maïga u kan k'u hakili to a la miliyari caman de bɔra i k'a dɔn ko nin de fɔra IBK fɛ k'u ye miliyari caman bɔ waasa terrain sira in i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ sɛbɛnnikɛlaw ko terrain ma bɔ Bamakɔ ka kati sɔrɔ janko min ye ka ye o tuma nɛgɛsira ni fɛrɛ ma sigi ni wulikajɔ ma bolo da ni ka ɲɛsin ma Bɔjabate a bɛ ne ka kɛ jigilatigɛba ye ka sababu kɛ min ye Mali ye n'a fɔra Kayi jamana bɛɛ ko terrain n'a fɔra Kita bɛɛ ko terrain n'a fɔra ko Dakar mɔgɔ bɛ taa terrain na Bɔjabate i k'a dɔn nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na maa joli bɛ yen maa miliyɔn joli bɛ yen min bɛ balo terrain na n'a kuma tɛ fɔ sɛbɛnnikɛlaw ko o kuma wulikajɔ ka bolo da joona ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye chômeur ye Bɔjabate i k'a dɔn hakili kɔni i k'a dɔn a tiɲɛna sabula u dɛsɛra ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ terrain ko in i k'a dɔn a kuma a bɛ ɲɛnabɔ cogo min na mankan bɛ da cogo min na dɛsɛra nin kun ye sɛbɛn ye Dirisa Togola ka fasiri don an ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatungura ne bɛ n tigɛ don tuguni o bɛ kɛ Soleil Hebdo fasiriba n'o ye Jean Jara ye Jarakɛ a ko an ka taa marabolo fila la karamɔgɔ Dabatungura ni wulikajɔ ma kɛ joona Bamancɛ wale a waralen don Sikaso ale ni Kucala région na fasiriba ko min ye maa minnu bɛ ka diinɛ birifini biri la ni ka Bamancɛw kɛ n'o ye jadisiw ye fasiriba ko tuguni maa minnu fana ye soforola bandiw ye o bandiw fana don bɛ waleya jugu cɛjugu dɔ la karamɔgɔ Dabatungura ni kunbɛli ma kɛ joona a dɔ la sigi bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a gɛlɛyara o fasiriba ko ni ka wuli ɲɛngoya yɛrɛ la maaw ka baarakɛ minɛ karamɔgɔ Dabatungura k'u dalen to fugariya kɔrɔ la o tuma o dɛsɛ ka minɛ minnu sɔrɔ ni ka taa don la o tuma bɛɛ lajɛlen ka sigi sentigɛ kɔnɔ fasiriba ko min ye maaw ye ka taa jan da u ɲɛ maa minnu kɔni bannen don baara yɛrɛ ma peden kelenw karamɔgɔ Dabatungura olu de kɔni bɛ ka ni dangana jugu ta sɛgɛ sigida la ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ fasiriba ko a ko waleyaw dɔ yera nin wagati labanw na a ko a bɛ maa dabaliba a bɛ maa siran karamɔgɔ Dabatungura o de ye commune damadɔ bɛ yen n'o ye Ɲɛna commune ye commune maire o tuma maa dɔw de filɛ nin ye k'o wele a ka nɛgɛjuru la dɛ ni ka sin ka bagabaga k'a yira k'a fɔ anw ye jadisiw ye o tuma anw mago bɛ taji ani nafolo la n'i m'a d'an ma ka bɛn ni délai ye an b'i ningɛnɛ karaba
fasiriba ko fɔlen mairie a ko a t'a bolo bi a t'a bolo sini a bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a ye kuma ta joona joona ni k'o lase a ka marabolo ɲɛmɔgɔ n'o gouverneur ye ani a ka sigida maire ba fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen commune wɛrɛ bɛ n'o ye Kilela maire u y'o fana wele an mago bɛ taji ani wari la n'i m'a di an ma an b'i ningɛnɛ Karaba fasiriba ko commune sabanan o de ye Bura commune Kucala région kɔnɔ u y'o maire fana wele ni ka nin kumakan kelen fɔ fasiriba ko min bɛ fɔ nin ko in na maa minnu bɛ ka nin nɛgɛjuru ci ka bagabagali kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ye soforokun bandi misɛnninw dɛ a bɛɛ y'u dama de minnu ban bɛ dɔ kɛ ma ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ u ma sɛgɛn ka mɔgɔw bagabaga ka mɔgɔw kamana gan u b'a dɔn maa si tɛ hakili ka san n'an ye maire bagabaga a bɛ fɛn dɔ k'an ye o de don o tɛ ɲa dɛ wa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn sigida kɔnɔ fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara maa si kana yira maa si kana i bolofɛn ta k'a di nin tiɲɛnikɛlaw ma o tuma an ka kɛ kɔnɔkulu ye an ka kɛ jɛla karamɔgɔ Daba Tunkara ni maa min sɔmina ni maa tiɲɛnikɛla ninnu na u ko fɔ an ka faamaw ye yɔrɔnin kelen fasiriba ko n'o ye Jean Jara ye a ko siga kɔni tɛ min na nin ye Bamanju ka wari sɔrɔla kura de wulilen o tuma n'a jara u bɛna ta ka Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ sɛgɛrɛ u kana sɔn dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ Jean Jara ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple o don jamanadenw ka bataki wajibi tɛ i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jamana yɛrɛ ɲɛni a tɛ taa bada fɛn damadɔ bɛ yen wajibi tɛ fo ka sɔrɔ an ka sigidaw la n'o kɛra i k'a dɔn ayiwa min ye ɲɛtaa ye ani dugu yiriwale o bɛ sigi sen kan a ko ayiwa dugu 7 commune an ka taa ye wajibi tɛ i k'a dɔn tile 2 in na wulikajɔ min bolo dara dugu 7 commune na wajibi tɛ i k'a dɔn nin kɛra nisɔndiya ye Banamba i k'a dɔn ale bɛ Kulukɔrɔ mara la wajibi tɛ i k'a dɔn Lamini a n'a Tɛngendugu wulikajɔ bolo kan i k'a dɔn octobre tile 25 min ye nin délégation ba in ye ministre de l'énergie et de l'eau Seydou Lamini i k'a dɔn a ye wulikajɔ bolo da ni ka taa a bɔ Kurubungari kɛ Kurubungari min ni o jamana in sigilen tun don k'o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna i k'a dɔn Tubakɔrɔ ani a bɔ Kɛrɛwanɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnkan ani yɛlɛma bolo kan jamana ka se ka yiriwa wajibi tɛ k'a dɔn dugute tɛmɛ kan ka kɛ min na o de la u ye bɛnkan kɛ bɛnkan min bɛ se ka yelen minɛ yelen min n'a bɛ kɛ dayimu kayimu ye wajibi tɛ a bɛ na ni yiriwali ye a bɛ na ni ɲɛtaa ye usines bɛ se ka sigi baara caman bɛ yen min bɛ se ka kɛ wajibi tɛ i k'a dɔn ka kɛ n yɛrɛ ye ani jamana n'u farala ɲɔgɔn ka baara sɛbɛn la a bɛ ɲɛ nin ko in gɛlɛfara cakɛda min ma o de ye société hɔrɔnya Tubasar société hɔrɔnya Tubasar miliyari 1 ani miliyɔn 100 ani 20 ani buruburu wajibi tɛ i k'a dɔn olu de kɛra sababu ye i k'a dɔn min ye panneau in ye ka sigi gouvernement a ka yamaruya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a baarada kalifalen bɛ min ma o ye Amaderi agence malienne pour le développement de l'énergie domestique wajibi tɛ i k'a dɔn ani tugudaw olu yiriwali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bolo d'i ma i k'a dɔn k'a jukɔrɔma don Banque mondiale i k'a dɔn secteur privé kɛnyɛrɛye minnu bɛ yen ni sɛbɛn kɛnyɛrɛyew don n'u bɛ se baara la wajibi tɛ u bɛ se ka wulikajɔ bolo da ka gouvernement dɛmɛ i k'a dɔn min ye togodaw ye yɔrɔ minnu ni dugubakɔnɔnaw ka jan wajibi tɛ i k'a dɔn yeelen ka bɔ min bɛ se k'a to nafa caman bɛ sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa Kulukɔrɔ gouverneur ye sɔrɔdasi don a y'a kanu nin ka k'a ɲɛna colonel Lamini awa Kapari sa nɔgɔ wajibi tɛ Banque mondiale ka ciden o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Pierre Bono Xavier wajibi tɛ min ye ayiwa Amader Amadou Sidibe i k'a dɔn ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani sɔrɔ busoba minnu bɛ yen n'u u ka baara ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn kuranko mɛnɛni ma ani panuko o caman kun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibi tɛ min ye ayiwa centre de santé communautaire min bɛ Tubakɔrɔ wajibi tɛ i k'a dɔn olu ye nafaba sɔrɔ ka taa se foroba baarakɛyɔrɔ 50 min ye foroba cakɛdaw ye ani service administratif wajibi tɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kuran in kɔni sɔrɔ a kɛra u ma nisɔndiya da ye Tubakɔrɔ ani Kɛrɛwanɛ wajibi tɛ i k'a dɔn kurantigɛ ani kuran dɛsɛ banna o kɔni kɛra sogo ye o tɛ kɛ bilen saa kalo 12 yelen de bɛ minɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibi tɛ i k'a dɔn awa kuran dili i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan wajibi tɛ i b'a ye k'a fɔ panneau 1000 ani 250 wajibi tɛ i k'a dɔn panneau solaire groupe électrogène belebeleba 2 olu bɛ ɲɔgɔn vale wajibi tɛ i k'a dɔn awa muso caman kun bɛ gilasi ni jisuma feere olu sigilen kun d'u sisaba kɔnɔ wulila réfrigérateur mɛnɛna climatiseur mɛnɛna wajibi tɛ i k'a dɔn awa min ye
ni awo chake damisanu nye n'u ka baara turulen do kuranko la olu bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara min ye boulangerie ye ka taa se k'a dɔn pâtisserie ma Wajabate nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye san sɔrɔ sa Tubakɔrɔ awa ani Kɛrɛwani sɛbɛnnikɛla ko u ma da u ma Wajabate k'a dɔn courant yanga ka bonya ka nafa caman kɛ hali usine belebelebaw Wajabate i k'a dɔn ministre de l'énergie Seydou Lamini a kale k'a dɔn k'a fɔ jamana womisɛnnin bɛɛ lajɛlen na yelen sɔrɔ a ko Tubakɔrɔ ni Kɛrɛwani kɔni Wajabate olu dabɔra kuma na ka sababu kɛ nin ko in i k'a dɔn min ye dugu 7 maire n'o ye Seku Silaye i k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ kan a ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin Mali gouvernement ministre a n'a dɛmɛbaaw n'o ye Banque mondiale ye nin baara belebeleba min kɛra ale ka jamana kan Wajabate i k'a dɔn a nafa ani min bɛ sɔrɔ a kɔfɛ i k'a dɔn dan t'o la a ko nin bɛ kɛ sababu ɲuman caman de ye Wajabate i k'a dɔn yelenmisɛnninw ani bamanjawale minnu bɛ kɛ dibi la nin bɛɛ lajɛlen ka ban a ko min ye courant ani ji ye Wajabate i k'a dɔn dugu 7 mɔgɔw b'a la kosɛbɛ Sila kɔni y'a jira k'a fɔ min ye jeli ani Abubakar la Wajabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nin projet ba in u sigilen don k'o fana kɔnɔ sabula tɛmɛ bi kɛ dɔnna bɔ courant wari bɔta la Wajabate nka min bɛ boloda ani min bɛ ɲɛfɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ énergie Mali bara ka nin baara kɛ ministre bara ka nin baara kɛ a bɛ di maa minnu ma Wajabate f'u ka se fana min ye wari sarali ye i k'a dɔn a juruw kana da ɲɔgɔn kan n'o tɛ u bɛna kɛ ayiwa ka u sigi u sen bara kɔnɔ o ye ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen a ko an bɛ don min na ko bi Wajabate a jirala k'a fɔ min ye sɔrɔ busoba maa 60 ani maa 7 min ye wulikajɔ ye cɛw ni musow olu de da donnen don kuranko la bi awa waasa kuranko a bɛ se ka yiriwa a ko n'i y'a fɛ k'a lajɛ Amadère min ye Bakari Sakɔ o y'a jira k'a fɔ min ye nafolo ye i k'a dɔn olu labɛnnen don a wari bɔta la miliyari 5 fo miliyari 5 CFA projet min n'u k'a ma ko PDASB i k'a dɔn awa miliyɔn 475 Wajabate i k'a dɔn a se n'a dabali tigɛlen don bolo fa bɛɛ fɛ kuranko a bɛ se ka sarada an ka togodaw la cogo min kɔni ye Banque mondiale n'o ye ba ɲumankɛw ye olu fana y'a jira k'a fɔ hakaja u tɛ to kɔ abada sabula ministre awa Seydou Lamini Seydou n'ale kɔni y'i da don fɔn la kuranko la jamana in na o sɔn ka ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun wɔrɔ lettre du peuple n'an y'u fo an bɛ fasadikɛla bɛɛ lajɛlen fo kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ dan sigi o la Wajabate k'a dɔn walanda man jan bilen lɔgɔlita sera maa minnu bɛ commune 1 na k'a daminɛ Jelibugu Dumazana Nafaji Fajigi la ka taa n k'i ɲininka ayiwa fo ayiwa fɛrɛba la Wajabate bɛɛ lajɛlen k'i wakili kɛ collège moderne Dabatunkara collège moderne lɔkɔliso kura don min dayɛlɛlen bɛ ɲina min ye defu ye 100 maa 80 bɛɛ lajɛlen defu sɔrɔ i k'a dɔn ordinateur kuraw installé don k'a daminɛ 4 mane na fo 9 mane bɛɛ bɛ i k'a dɔn informatique kɛ fu Wajabate école b'o kɛ sɛbɛnnikɛla min ye directrice ni mɔgɔ bɛ kunnafoni la n'i y'a wele Wajabate i k'a dɔn a bɛ kunnafoni bɛɛ da i tɛgɛ sabula min ye jardin d'enfant CPZORO denmisɛnninw ka yaariso yanfari ma tulonkɛmafɛn caman nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen o tuma weleli kɛ 75 12 05 kunnafoni fɛn fɛn b'a la ɲɛmaa n'o f'i ye min ye Manca Tunkara n'u k'a ma ko Maami karamɔgɔ dama tun wɔrɔ nin kunnafoni bɔra an ka jagokɛlaw yɔrɔ n'o ye plateforme des acteurs de commerce ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan olu kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka lajɛ belebele boloda lajɛ in a bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu minnu kan olu de filɛ nin ye Sinacoderm KGCDEM financement Akomadjan FINACDCM FINACEJAM FINAMAR karamɔgɔ daba tun wɔra ka taa bila Union nationale des commerçants et prestataires de services du Mali ale ni RCM o kuma ka fara mouvement des commerçants du Mali kan ani ACODEM o kuma k'u kɛn bɛ k'a ɲini jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma ko jagokɛla fɛn fɛn bɛ e de bɛ Bamakɔ dugukolo kan sini juma ni Ala ye sini juma dugu ɲuman jɛ o kuma ko bɛɛ ka magasin datugu juma seliw mana jigin ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de la nation kan o kuma ko ka taga jukɔrɔma dondoli ta ka finitigilakaw sɛgɛrɛ finitigilakaw bɛ baara mun na ko Mali commerçant b'u kɔ bi Mali commerçant b'u kɔ sini u k'o de fɔ CEDEAO ye lajɛ yɛrɛ kun y'o de ni jama bɔra CEDEAO k'a ye Nations Unies k'a ye o kuma dɔnson bɛ yɛlɛma o kuma sini juma ma jigin Mali jagokɛla fɛn o fɛn bɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kan ko bɛɛ k'i ka butigi datugu
bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance kan o kuma ko lajɛ bɛ ka da diɲɛma kulo ka Mali finitigilakaw dɛmɛli don tabarikala karamɔgɔ Batunkara n'o bɔra yen an bɛ foli ani tan ni ka transitaire Ali Ekuma Sɛgɛrɛ ale ye Kumala transport au directeur général ye jɛmukan tɛ tɛmɛ a kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw o kuma k'u bɛ an lamɛn waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Wajibi k'a dɔn foli ani tanni an n'o kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba ma min ye Ibrahima Kala Ɲara i k'a dɔn ba ɲuman kɛ min ye jamana in ye ɲuman caman kɛli ka sɔrɔ maa tɛ bɔ a kalama a tɛ kɛ fɔ Ibrahima Kala Ɲara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye kolonɛli ɲu maraka kamalenba Sɛkinɛ Sila Bawara Sila Dɔɔni an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma wajibi k'a dɔn ni essence feerela bɛɛ lajɛlen datugu cɛ kelen b'i jɔ ni Mali essence bɛɛ ye Mali kun n'a kun Yarawal o siga kɔni ka nin minɛ o essence ka di essence cɛ ka ɲi kojugu essence ɲuman bi an ka foli bɛ kosɛbɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu Suru ni waati dafara an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ surafana t'o maa don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka sini sɔgɔma inshallah an bɛ se kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali n kɔrɔkɛ ko tɛ Amadu Baba Konatɛ Amadu ABK International Amadu Baba Konatɛ e k'a dɔn ni dɔgɔninw Daba Tunkara Konatɛ an bɛɛ ye kelen wasala